Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mɔgɔw tala mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛyira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye min ye nanzarakalo tile 14 desanburu an b'ale la san 2020 ale ni 5 tumututa a zenanama fala ye a bɛ da nale la tumutu biennale a bɛ don tariku la n'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma hali bi wulada in na an bɛ se k'a fɔ maa ninnu ka fangadaraki a dɔgɔkun kelen tɛ bi ye nka fala ye tuma o tuma ko kura de bɛ ka bɔ a la dɛ Benin ni Togo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ fala ye coup d'état ko in a sen bɛ a la han n'i ye ko in ta k'a jateminɛ hakilimaw bɛ min ye o ye k'a fɔ Benin ka se ka tigɛ ka bɔ AES jamanaw la nin waati in na o min y'u ka kɔgɔji bɛɛ lajɛlen na suruma ye waleya in fangadaraki in bɛ tali ko la maa minnu ye hakili jagabɔ kɛ olu ka fɔla fala ye sabula ko n'i y'a jateminɛ Togo filɛ nin ye a ti ka ta n'a bila fɔ nka ni AES maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye nka a dun fana ma na AES la fana nka n'u bɛ baara kɛ ani CEDEAO fana bɛ baara kɛ ale ti ɲini ka na kɛ farafinnakaw ka turiki ye sa wa ani bɛɛ ka di ani maa si ti kɛlɛ a b'a ka nafa ɲini fala ye o kɔlɔlɔ nana sɔrɔ min fɛ nin waati in na Beninkaw sigalen don Togo la u sigalen don Niger la u sigalen don Burkina na ko n'o y'a sɔrɔ maa mun ye fangadaraki kɛ n'u ma bɔ olu fɛ yen nka jateminɛlikɛla dɔw bɛ nanzaraw yɛrɛ fɛ yen fala ye u ko nin ko in tɛ foyi ye Faransi ka fɛɛrɛ sigilen ka na jan da AES jamanaw ɲɛ k'u tigɛ kɔgɔji la sabula Burkina ale ni Togo hali Mali yɛrɛ an bɛ taa kwaji min na n'an da ka nɔgɔ a ma o ye Togokaw fɛ yen nin waati in na hali pankuru min filɛ nin ye n'o o ye C130 in ye n'a taara jigin Burkinakaw fɛ yen Nizeriya ka pankuru in fala ye ko pankuru gansan tɛ dɛ a ye kibaruyaw caman de cɛ a ye kunnafoniw caman de cɛ nka min ye maa caman ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye Nizeriya jamanakuntigi ye k'a ye filiba de kɛ nin ko in senfɛ sabula ale ni AES jamanaw u ma deli ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ u ye Nizeriya niyɔrɔji sigi ko caman na fɛn caman bɛ tɛmɛ u ni Côte d'Ivoire ni tɔw cɛ u kun ye Nizeriya bɔ a la nka Nizeriya ka pankuru in a ma wuli a yɛrɛ ma a ma kɛ a lawulila kama de k'a kɛ k'a fɔ k'a kɛra ten ko u ye degun de sɔrɔ ko ayi k'o tɛ dɛ a bɛ kibaruya ɲini a bɛ fɛɛrɛ ɲini sabula Faransi bɛ ka labɛn min kɛ bi o ye ka se ka kɛlɛkɛcɛw caman ladon Beninkaw fɛ nin ko in sababu la sabula Benin yɛrɛ t'a dɔn k'a ye kojugu min kɛ fala ye o de ye ka bɔ k'i jɔ k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw y'olu dɛmɛ yaasa ka se ka nin coup d'état kɛla in bali
n'i ye coup d'état in bali kuma cayalen Falaye Togo ma kuma fɔlɔ dɛ. Togo sen b'a la wa sen t'a la wa a ma kuma fɔlɔ. Nka jɔrɔna fanba ye min ye nin tɛna kɛ sababu ye Faransi yɛrɛ bolo sa yaasa hali Togo yɛrɛ a ka kɛlɛkulu don o ka ko la wa. Sabula maramafɛn bɛ maramafɛn na ko bɛ ko la bi nin waati in na o talen don ka Togo yɛrɛ ɲɛsin Togo ma hali n'o y'a sɔrɔ Faure Gnassingbé Yadema a tɛ ka kuma fɔlɔ nin waati in na Falaye. Burkina dun fana ni Niger olu ka kwaji o ye yen ye wa min ye Niger ye ale ka dugumafɛnw ni a ka sɔrɔw ye u caman bɛ tɛmɛ yen de fɛ. Nin waati in na Chinois kɛlen don ka bɛnkan min sigi hali Niger pétrole bɔliko la Falaye a bɛ tɛmɛ Benin fɛ nka komi Benin ka sɔrɔ bɛ o la wa t'u ni Niger yɛrɛ cɛ directement a b'u ni Chinois de cɛ ko b'a to a ko bɛ fo nɔn tɛ ko sisan b'a sɔrɔ k'u ye baw u ye tɔn yɛlɛma ɲama kɔrɔ koyi wa ko caman bɛ ko in jukɔrɔ maa caman sigara kuma min na o ye k'a fɔ min ye Niger jamanakuntigi n'o ye Abdramane Tchani ye ale kun bɔra ka kuma in fɔ a mɛnna ko maaw kana jɔ Benin na ko Benin de ye nin kojugu kunyanfan ye Falaye wa ko nin coup d'état laban in y'o yira bɛɛ lajɛlen na sabula Benin ye min kɛ nin ye ka don ko la ko min t'i ɲɛ sira la nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ nin waati in na Falaye sɔrɔdasiden min donna Benin kurutukɛla min donna Benin maa minnu bɛ yen n'olu bɛ marifa k'u matarafa n'o donna Benin Faransi ye min jaso mun donna ni sira wɛrɛw ye minnu ka sɔrɔw bɛ a ko la Falaye k'o de kan ka ca bi wa min ye Bamaɲɔgɔn ka wale kɛbaaw fana olu fana dasilen don Benin ye a ɲuman n'a juguman bɛɛ ko AES jamanaw k'u janto u yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ko hali tigiri ka bolili ko sigana b'a ko la Falaye ko labɛnnen don min ye nin ko in ye k'a tɛ se ka kɛ ten wala n'an bɔra yen an ka CNT ɲɛma Grand le corps d'armée Maliki Diaw ale bɛ Marɔkukaw fɛ yen kunun ko a ye kuma ta farafinna min ye wasabulo ɲɛmaw farafinna olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Diaw ka kuma sen fɛ Mali furancɛla fanga bɛ taabolo min na bi AES bɛ baara mun na min ye kajibina kɛlɛ min ni nkalontigɛ kɛlɛ min ni kuma jatigitan kɛlɛ min talen don ka ɲɛsin an ma Maliki Diaw ka kuma ye tali kɛ o la farafinna fana min ye baara minnu bɛ ka kɛ farafinna ka jɛkulu fɛ ani wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka CNT yɛrɛ fɛ CNT yɛrɛ kɛlen don ka baara minnu bolo da a y'o fana danganamaya bɛɛ lajɛlen ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye AES ye k'a fana ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ wasabulon kunda ko ni Ala sɔnna a ma san wɛrɛ olu ka sigiw fana bɛna daminɛ a kɔni ka kuma bɛnna min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ diɲɛ bɛ ka nkalon min tigɛ diɲɛ bɛ ka bɛnbɛnbɛn min kɛ waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma a sera a ka dabila sabula min ye Mali ye jamana min don a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ diɲɛ kɛnɛ tɛ yen a min seko ni dabayira kɛ min na wa min ye nin waleya minnu bɛ senna nin waati in na maaw k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini wa Mali kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ani AES jamanaw yaasa Bamaɲɔgɔn ka wale kɛbaaw olu kɔkarili ko ni maa min ta tɛ dalafɔli ye ko ni sɛbɛ don Falaye k'i ka na dɛ i ni Mali k'a bolo di ɲɔgɔn ma Diaw ale ka laseli kumabaw ye nin ye an bɛ segin ka na so Mali ni Bariki u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Falaye kɛlɛ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ k'an kun y'u ka sanu tɔni 3 ndaraki kiiritigɛlaw ko k'o segin u ma han k'an k'o segin Falaye ko problème t'o la ko se ma kɛ o ma o sanu bɛ yen sabula sariyatigi minnu y'a kɛ a tɛ se ka feere sanu tɛ feere to Falaye sariyatigi minnu y'a kɛ u ko k'o sanu bɛ yen kiiri ko fana ko komi bɛnkan sɔrɔla u ka maa minnu bɛ kaso la kabini Novembre kalo san 2024 Falaye k'u ka olu bila min ye dollar wari miliyari 430 ye u k'o sara han Bariki kan k'o sara bɛnkan a kɛra nin sababuya de ye Falaye jɛkulu fila bɛna jɛ ka baara kɛ an t'a dɔn n'a bɛna taa an kanu na walima an juguya la dɛ Aki n'ale ye kunnafoni di sariyaso ye ani cybercriminalité Falaye Dagabana Adama ani Bagasu Bagasu dun tɛ sɔn Dagabana Adama fana t'i sɔn Falaye a bɛ taa an kanu na ayiwa n'a bɛ taa an kanu na Ala k'o kɛ ɲɛtaa ye ko kunun ko kunna sini ko min ye k'a fɔ nin kalo tile 10 sa kɛ jɛrɛ in kɛra kalo tile 10 de Aki ale jabala la
cybercriminalité procureur n'o ye docteur Adama Kulubali Dagabana Adama ale wulila kana bɔ Bagawusu ye n'o ye Gawusu Kulubali ye Aki ɲɛma fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen bɛ baara suguya kelen kɛ nka u ka ɲanginiw tɛ kɛ kelen ye n'i y'a jateminɛ u ka babu senfɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ sa baarakɛɲɔgɔn bɛ se ka tɛmɛ Aki ale ni cybercriminalité tɛ cogo min ko in ɲɛɲini ko o don kɛnɛ ka ɲi i b'a dɔn k'a fɔ maa bɛ yen k'i bɛ kunnafoni di ni sariya sigilen don kunnafonidilaw tɔgɔ la n'i bɛ baara kɛ i bɛ ja bɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ kunnafonidi hukumu kɔnɔna na Aki ale jantelen don o la wa n'i y'o kɛ fana fala ye ni fili yer'i ka baara la Aki b'a dasi kun han i ka carte de presse bɛ se ka minɛ i bɛ se ka dulon kalo kelen a bɛ se ka fɔ fana k'i ka musaka sara Aki ye nka kasoladon t'ale ta la fan dɔ in fɛ Dagabana Adama ale fana bɛ kunnafonidilaw la kɔlɔsi ale ka lakɔlɔsili ye mun ye fala ye kasoladenw bɛ yen warisara bɛ yen wa n'a ma farati fana manda fana bɛ yen o la sa ko nin jɛkulu fila fala ye k'u ka jɛko k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka baara kɛ k'u ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo di ɲanginiw olu cogoyaw la jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko jateminɛ kun fɔlɔ ye min yira u ka lajɛ senfɛ o ye k'a fɔ u bɛna hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa Aki ale ka nɔminɛli ninnu u ka se ka don ba la kosɛbɛ min ye cybercriminalité fana ye ale fana ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ taa tali kɛ ɲangini sira fɛ fala ye o dɔw ka se ka sara Aki fana na u ka se k'u hakilila di ɲɔgɔn ma kuma dɔw la a bɛɛ kana kɛ kasoladon ye wa a bɛɛ fana kana kɛ wari sara ye i ka kuma a bɛ sɔn ka taa an kanu na han nka o kɔfɛ ko bɛna min yɛrɛ baara min kɛ sigi sen kan san 2026 kɔnɔ k'u ka sariya ɲini ka sigi bɔlɔlɔsira baarakɛlaw la o kɔni u y'o fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini min ye bololabaarakɛlaw ye an bɛ procureur Adama Kulubali an b'a fɔ yan fala ye kamalen ni a timina ka di kosɛbɛ aw ka maa don a Ketalakaw aw ka maa don aw ka denmisɛnnin don Bagawusu o fana ye Kulubali ye dɛ Bagawusu ka pɛtipɛtinin don quoi ayiwa Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma n'an bɔra ye fala ye Maître Muntaka Tall ale ko ale ani sonaldonna wɛrɛw k'olu farala ɲɔgɔn kan koyi ko maa minnu bɛ yen n'a fɔra sa ko k'u gɛn ka bɔ sɔrɔsiya gun kan ni o sɛbɛn taara octobre kalo tile 7 k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɔ su la k'olu ma jɛn n'o ye bi u ma jɛn n'o ye sini Muntaka Tall ko ka sariya min talen filɛ nin ye ko k'a bɔ a ma pewu k'u lasegi k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na min ye dama min bɛ yen bi n'o kɛra sa ko waleya in ko a bɛ jo sariyaw sɔsɔ Maître Muntaka Tall ka fɔla ani avocat minnu ye baara in kɛ fala ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sariya min don nin ye ko k'a lajɛ yaasa a ko bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min ye ɲangini min kɛra ko a ka se ka kɛ ɲangini ye ɲangini min bɛ se ka fo u la k'o ka fisa ko n'o tɛ ko fanga ye fanga damatɛmɛ yɛrɛ de kɛ koyi Maître Muntaka Tall ko sa ko olu ko ka kɛ ni Mali sariya sunba ye u ye laɲini kɛ sa maa minnu filɛ nin ni olu kɔni minɛna a ka se ka to u ka se ka t'u lajɛ u minɛlen don cogo min na min ye degun min bɛ nin ko in na u ka se ka bɔ u taara n'u ka sɛbɛn ye Cour suprême na fala ye sariya dɔnna wɛrɛw ko min ye Maître Muntaka Tall ninnu ye k'u da ye fala kɔnɔ bin tigɛ fala ye ko sariya min baara kɛtɔ filɛ nin ye k'o ye armée ka règlement intérieur de ye a article 78 k'o bɛ tali kɛ ɲanginiw ani baara kɛcogo la armée kɔnɔna na ka kɛ ni a n'a ɲangini baaraw ye ko armée yamaruyalen don ka nin baara in kɛ n'o ye ka maaw k'u gɛn ka bɔ baara la pewu ko nka ko maa ti maa bali ka taa sariya la dɛ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ ko hakɛw ɲinini hukumu kɔnɔna na Maître Muntaka Tall ninnu b'u ka jo kan nka min ye armée kɔni ka sati n'a ka règlement bɛ min fɔ fala ye ko ɲangini ko foyi ma kɛ min bɔra sariya hukumu kɔnɔna na ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye fala ye nin waati in na gɔngɔn terikaw fɛ yen siman bɔra min bɛ yen ko jamon siman ale ni baarakɛlaw karilen don ɲɔgɔn na fala ye kabini Bamanci wale ni walekebaw tɛmɛna olu fɛ yen ɲinansan in juillet kalo tile fɔlɔ olu y'o yɛlɛma k'o kɛ ko ye komi ni o tɛ se ka lakali ten cogo la o la sa ko lajɛ dɔ kɛra min ye nin kalo in tile 11 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baarakɛlaw ye k'u bɛna o lisansiye baarakɛlaw ka ɲɛmaw olu fana wulila k'u jɔ sa ko maa minnu n'a fɔra k'olu bɛna lisansiye a tɛ bɛn u ma bi a tɛ bɛn u ma sini wuli ka jɔ ka kɛ sa ka se k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na olu ka laɲini ye o ye o la olu ye nkamu gosi maa hakɛ min fɔra k'u bɛna gɛn k'u ti jɛn ni o ye
min ye ɲama Ablaye Danbele ye ale ye syndicat ka ɲɛmaa ye ale ye laseli dɔ kɛ ka se ka o ɲɛfɔ an ye ko in yɛrɛ nana cogo min fo k'a daminɛ terrorisiw taali la u ka dugu kɔnɔna na ka t'u bɔ fo ka na se nin waati ma u ye kaye taga min kɛ fo ka taa se u ka ko ma kuma in ka jan nka an bɛna na dɔɔnin k'a la maaw yɛrɛ ka se k'a faamuya n'u ka laɲini ye min ye nin waati in na. kɛra dɔrɔn endu misɛnnin endu bɛɛ bolila ka n'i da kayi dugu yɛrɛ kɔnɔ donc an nana a ka wele jaabi ne ni kamaradi mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na an nana k'a ka wele jaabi a n'an sigira a ko vraiment nin kɛra siko jugu de ye an ma an si ma sigi ni nin ye wa nin t'an si nɔ ye ko hukumu kɔnɔna la k'olu tɛna jɛn ko ka baarakɛla kelen si tɔɲɔ nin ko in kɔnɔ k'ale kɔni b'a fɔ anw ye k'a di an ma baarakɛla kelen tɛna bila ka bɔ baara la wa baarakɛlaw ka sara tɛ tigɛ donc vraiment an nisɔndiyara an fana ye proposition kan yan bon ko baara bɛ daminɛ don jumɛn a ko nin waati in na kɔni baara tɛ baara daminɛ don fɔlɔ mais ale bɛ se ka min gɛlɛya anw syndicat ma an ka fara ale kan an ka autorités don olu kan pour que autorités bɛ se ka taa an lakana cogo min na terrain kan olu mana se ka ban baara bɛ daminɛ an ko ni ala sɔnna an ma an fana bɛ don an seko damayira kɛ o yɔrɔ la mais a ko tɛ taa musaka ko kɔ dɛ fo k'u préparer o la parce que ninnu bɛ taa u tɛ taa u bɛ taa service min na société b'i bolo bila u kun o ko ni ala sɔnna an ma olu fana bɛ disposition bɛɛ ta yɔrɔ la bon hukumu kɔnɔna na an ma ka sigi ka sara ko fana ɲininkali k'a la n ko yala saraw ni fɛnw o bɛ kɛ cogo di sisan baarakɛlaw bɛ continuer ka sara wa u bɛna a ko non ko baarakɛla bɛɛ b'a ka sara sɔrɔ fo ka taa fɔ ko baara daminɛna don min na ko mɔgɔ den kelen t'a ka sara mɔgɔ den kelen ka sara tɛ tigɛ bon vraiment an ka rencontre diyara fo an ye tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wuli an wulila ni nisɔndiya ye an nana an ye baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka information di baarakɛlaw ma baarakɛlaw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ko ko tare nin ye kibaruya ɲuman ye an y'o kɛ o kalo sara dɔrɔn an sera ka ye baarakɛla u ye baarakɛla bɛɛ sara o kalo kelen kɔnɔ ye baarakɛla bɛɛ sara mɔgɔ den kelen tɛ yen min bɛ sara ka sara sɔrɔ o bɔra a la yan'o kalo kelen yɛrɛ ka sa ten pewu directement u nana mun kɛ o ye lisi bɔ plus de 276 ɲɔgɔn na o ye lisi bɔ k'u b'a fɛ k'olu bila ka taa chômage technique la an ko mais an ma nin faamu dɛ aw ko aw tɛna bilali kɛ k'aw tɛna chômage technique mɔgɔ si bila chômage technique na ko k'aw bɛ continuer ka sara kɛ o sara kalo kelen min filɛ nin ye aw commencera k'a fɔ tuguni k'aw bɛ baarakɛlaw bila ka taa chômage technique an m'o de faamuya n ko aw bɛ ka mun fɔ ko tiɲɛni donna usine kɔnɔ n ko tiɲɛni jumɛn donna usine yɔrɔ jumɛn na u b'o yɔrɔ fɔ n ko tiɲɛni donna yɔrɔ jumɛn min bɛ se ka production bali ka kɛ c'est vrai n k'an t'a yɛrɛ exposé kojugu fɔlɔ sabula mɔgɔ ninnu jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u ma bɔ an ka territoire kan kosɛbɛ n ko mais an b'a dɔn pɛrɛ tiɲɛni foyi ma don min bɛ se ka production bali ka kɛ nin waati in na ko baara bɛ se ka wuli 100% problème foyi de tɛ yen bon mais aw bɛ ka mun chômage technique fana a b'a lawuli donc finalement an ma ɲɛ kuma la ɲɔgɔn sama kosɛbɛ an ko bon an ma sɔn chômage technique ma bi sabula an ma kun ye chômage technique la ni chômage technique bɛ di o y'a sɔrɔ degun bɛ gɛlɛya bɛ société kan mais an ɲɛ t'o gɛlɛya la société kan parce que société baara mɔgɔ minnu nana an sɔrɔ an bɛ baara la 100% olu taara ka tiɲɛni u ma tiɲɛni min kɛ aw bɛna o tiɲɛni de ta k'o y'an ka faamaw ɲɛna k'a fɔ ko tiɲɛni kɛra k'a sɔrɔ an ka mobiliw n'an ka motow de jenina a bɛ k'o de ta ka t'o yira faamaw la ko tiɲɛni donna donc ka to o surfacturer ka yira k'a fɔ ko tiɲɛni fangaba de donna combien de millions ta ou combien de minɛn min jɛnnen don aw bolo ko aw tɛ se ka baara kɛ ni baarakɛlaw ye nin waati in na n ko an kana don o da fɛ bon ala nana ka na ye an ma se ka o kunbɛn donc finalement chômage technique ale décrétera donc inspecteur y'a validé bon o tora ma banna ka bɛn le 20 novembre ma baarakɛlaw seginna ka na donc u nana o ye tile fila ni baara an ka pointage bɛ fermer le 22 de o ye du 20 21 22 o ye tile fila ni min baara o y'o sara baarakɛlaw ye o tile fila min sarala o bɔlen kɔ a la ka na se fo an bɛ waati min na bi baarakɛlaw bɛ taa baaraw la de u tɛ maga minɛn foyi la o ko ko kana maga minɛn fosi la bɛɛ ka t'i sigi baaraw la mɔgɔ si kana maga minɛn la donc jaga ko b'u kɔnɔ donc ala y'a kɛ le 11 u ye lisi bɔ k'u b'a fɛ ka bilali kɛ
donc baarakɛla kelen minnu tun bɛ soma technique la ko baarakɛla kelen k'u b'a fɛ k'olu de lisansi donc sabula o ye mɔgɔ dama ta ka bɔ a la k'a to olu to soma technique kɔnɔ mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna olu b'u wele ka na baara kɛ mais a tɔ 271 travailleurs u y'o lisi bɔ ka kɛɲɛ ni le 11 ye société mère yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna la ale ka mɔgɔw bɛ taa se mɔgɔ 57 ma sous-traitant 2 bɛ yan sitara ta ye 128 personnes ye jigiya ta ye 86 personnes donc k'u b'a fɛ ko ninnu bila ka taa soma technique la bon safila k'u b'a fɛ k'u licencier bon an kɔni ma sɔn ma an n'u bɛ ɲɔgɔn la an b'a fɛ autorités k'an dɛmɛ sabula ninnu bɛ ka min kɛ anw na tant que ni mɔgɔw mana a yankan a ye kɛnɛ kan min bɛ ka f'u ye u bɛ se ka da o la kosɛbɛ sabula n'u ma a dɔn bana ye min yɛrɛ finalement i bɛ taa ɲadimibagatɔ furakɛ bila dadimibagatɔ ka furakɛyɔrɔ la bon an bɛ bolo min kan nin waati in na an n'u bɛ furugufurugu la nin an ko non baarakɛla an tɛ jɛn ni baarakɛlaw ka licenciement sabula an ma kunya la aw ye kun mun fɔ yan ko motif économique an m'o motif économique ye siman bɛ ka bɔ don o don depuis attaque kɛra fo bi siman bɛ ka bɔ don o don a bɛ ka taa sugu kɔnɔ o bɔlen kɔ a la mansin minnu ye ka siman bɔ o jɔlen tɛ o bɔlen kɔ a la a ko ko explosif t'aw bolo explosif nana baarakɛla kelenw de y'a jigin k'a ladon muguso kɔnɔ muguso falen don tewu donc fo ka na a tɔ kɛ magasin na da la bon an ma kun y'a la k'a fɔ k'aw bɛ se ka baarakɛlaw 200 ni denbatigi 200 ni 71 ka b'o kɛ n'an ma kun y'a la. ayiwa baarakɛlaw ko k'olu ma kun y'a la baarakɛla 271 German Ciment a secrétaire général syndicat n'o ye Ɲama Abulayi Danbele nin ye ale ka laseli ye bɛngali kɔfɛ olu bolo u b'a fɛ k'u gɛn ka bɔ baara la min ye DDR ko hukumu kɔnɔna na ye Kidalikaw fɛ yen bolofara yira ko la min ye Bamajuwale ni Ɲuwawale kɛra kɔrɔlenw ye n'o ye FLA maaw ye olu maa tan olu sɔnna ka u ka munafaw k'olu bila ka fara ko kan Alpha Yaya Sangare n'ale gendarmerie officier ba ye Fala ye ko ale fana gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan sabula a ye bataki dɔ sɛbɛ bataki in kuma cayara kosɛbɛ a bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la o la sa kunun na sininko n'o ye nin kalo in tile 12 ye jamanakuntigi ale ye bataki bɔ k'a yira sa ka fɔ ko min ye Alpha Yaya Sangare k'ale fana gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan pewu min ye banganakaw fɛ ye douanelakaw sera ka sanu kilogaramu 4 ani buruburu 9 minɛ maa dɔ bolo n'ale bɔra Azi jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in kɛra Sibi marabolo la musaka min yɛrɛ don sa a dara wuli ka bon kosɛbɛ sabula a yɛrɛ ka bɔ sa ko min ye wari ɲini ka taa se fo sefa wari miliyɔn 200 n'a kunkanfɛn ma waleya in kɛra nin kalo in tile 9 mobili dɔ tisimizikaw fɛ Ansongo Bamajuwale ka wale kaba kɔni y'o ta ka taa n'o ye dugudenw nalen u ye mugu ci sanfɛ yaasa ka maaw jatigɛ ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na ni mobili in ye yan'o fana cɛ Ansongo dɔgɔtɔrɔso ambulance kun y'o fana ta luluninkaw fɛ luluni ekɔlidenw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu sera ka kalan daminɛ basigi ni lafiya nalen no lulunin kɔnɔna na denmisɛnnin minnu tun bɛ yen sa n'olu ka ekɔliso kun datugura olu sera ka kalanw daminɛ ko kura ye luluni a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baɲumankɛ tɔn jamanaden fasoden waleɲumannakɛla dɔ ale kɔni ye balo n'o ye malo ye tɔni 40 50 kilo n'o ye kilo 50 ye ale y'o tɔni 40 di ka kilo bidɔn 300 k'o di wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se k'o kɛ cogo min na sa muso minnu bɛ yen sa n'olu bɛ filiya la ani minnu bɛ yen n'olu joginnen don k'o di olu ma wale ɲɔgɔn in kɛra maa min fɛ sa ko k'ale kɔni tɔgɔ tɛ ka se ka k'a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ nka min ye wolomasiri tabaw ka service social ɲɛmaa ye n'o ye colonel major Birema Samake a y'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ko ni ala sɔnna a ma dɛmɛ in a bɛna taa a di yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na an ka dugu kɔnɔna na yan min ye maa mafalen 2 ye burudamɛw fɛ olu kun fɔra ɲɔgɔn kɔ Ismaël Wage ale y'u wele k'u bolo di ɲɔgɔn ma Marseille ni ale kalan saru ka ɲɛmaa ye ka taa se Mohamed Ousmane ma k'u 2 bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ u k'o bolo kan ɲɔgɔn dalaminɛ ni ɲɔgɔn jaabi bɔlɔlɔ sanfɛ k'u kun kɔrɔbayar'o ma u bɛ CNT kɔnɔ bi u 2 bɛɛ lajɛlen u k'u jija u ka se ka baara kɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min Ismaël Wage ale ye o ɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la biennale an y'a fɔ cogo min ale baaraw bɛ senna n'ala sɔnna a ma délégation wɛrɛw bɛ bɔ yan sini tuguni k'u kunda min ye Tumutu kɔnɔna kan labɛn a bɛ senna dɔɔni baaraw ani minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa cogo min na sa o kan ka kɛ sini ni ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ biennale kɔnɔna na aw n'o sɔrɔ nka yanni biennale cɛ sa min ye touriste ye olu kɔni bɛ ka tigi Tɔnbukutu u bɛ ka jigi ten
Pologne ni Allemagne tɛmɛnen kɔfɛ min ye tubabu kura wɛrɛw ye olu fana taara far'o kan min ye Tɔnbukutu yɛrɛ kɔnɔna na sa dɔgɔkun nata in kɔni na n'Ala sɔnna ma biennale ale hukumu kɔnɔna na maa caman bɛ olu kan ka taa sabula jɛrɛw caman de bɛna kɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na ka kɛ ni biennale ale yɛrɛ taabolo hukumu kɔnɔna ye yaasa biennale ka se ka ɲɛ sa min y'an ka minisiri muso ni o ye colonel major Asaba Jalo ye ale fana y'i bolo fa k'a to dɛbɛ sange sulen min ye safunɛw ni dɔgɔtɔrɔminɛnw ye ale ni furaw k'olu bɛɛ lajɛlen di sa ko ka taa di biennale maaw ma fala in nka a ma se yen fɔlɔ dɛ dumi k'a fɔ ko dɛbɛnko gɛlɛya bɛ daliko gɛlɛya minɛnko gɛlɛya bɛ u la an bɛ dugawu kɛ sa sini minisiri taatɔ a ka taa ni dɔ y'a fɛ yaasa degun bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka Asaba Jalo yɛrɛ fo n'o ye kɛnɛya minisiri ye nin waati in na an ka sɛgɛw fana bɛ labɛn na maa 28 o sugandira olu kan ka taa sa Marokokaw fɛ yen ndolata in yɛrɛ bɛ daminɛ nin kalo in tile 21 ka taa fori janvier kalo tile 26 jamana 24 de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka bɔko fɔlɔ o y'an ni Zambie nin kalo in tile 22 ni Ala sɔnna ma n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Casablancakaw olu fɛ yen ni Ala sɔnna ma sa min ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye ko u ka balontan kan ka kɛ ni doni fini min fana ye fala ye o fana yirala maaw la falo in a yirala k'a fɔ sa ko maaw in ye 2 ye kelen ye ɲuguji ye kelen ye jɛman ye a 2 bɛɛ lajɛlen bɛ a n'a sensɔriw ni min ye a kulusiw ye bɔgɔlan o talen don ka don dɔ la ka sababu kɛ ɲinansan ye seko ni dɔnko san ye o hukumu kɔnɔna na min ye RNS ye fédération malienne fana o fana bugunatigɛw bɛ a kan a yirala sa k'a fɔ fala ye e ni ne n'an b'a fɛ ka maaw in sɔrɔ 6000 ni 400 tɛ ne bɛrɛmata b'a la a bɛ sɔrɔ a ma ban mɔgɔ tɛ ka girin a ka ɲinan kosɛbɛ to ani an ka kɔriwari ta tɛ kelen ye minɛ ɛgiliw ma man di ten kosɛbɛ ni tile 2 in na nka Ala k'a ɲɛ k'a d'u ma faso ko don bɛɛ lajɛlen ni seko Burkinakaw fɛ yen Norbert Zongo n'ale kunnafonidila ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ye ale ka fatuli o san 27 o kun ye kunungo ye ka taa sibila kɛ Norbert Zongo sa a kɔni fure dalen don yɔrɔ min na kunnafonidila minnu bɛ Burkina kɔnɔna na ani farafinna kunnafonidila minnu sera ka Burkina kɔnɔna sɔrɔ olu taara ka t'u ɲɛ da o yɔrɔ kan min ye centre Norbert Zongo yɛrɛ kɔnɔna na sa Burkinakaw fɛ yen Norbert Zongo a bugunatigɛ min yɛrɛ bɛ sa n'o y'a monument ye u y'o fana ko ka jikura bɔ a kan yaasa k'a ka se ka manamana ka ɲɛ kosɛbɛ min ye baara in ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Senezo n'o ye journaliste minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ farafinna fan fɛ bolo kɛ olu ka yamaruya kɔnɔna na min ye Burkina kunnafonidilaw caman olu kɔni yera ko in ale kɛnɛ kan opération dugukoloko hukumu kɔnɔna na sa taji kɔni o baaraw bɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka se Gawo kɔnɔna na citerne 64 o sera ka don Gawo kɔnɔna na nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna ka sababuya kɛ dugukoloko maaw olu ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛcogo ɲuman ye wolomasiri tabaw olu ka gun kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma min ye Tumutukaw fɛ ye fala ye juma tɛmɛnen babu min tun bɛ yen o ye fatiyata ye fatiyata ka ɲɛsin imamu Bɛnɛ Sawuti n'o ye Abdramani ye ale ka fatuli o hukumu kɔnɔna na a fatiyata in senfɛ sa a yɛrɛ denkɛ n'o ye Alpha Ibrahim ye u y'o bila nɔ na ko ka kɛ Jɛngaribari misiri alimami ye kabini cɛkɔrɔba kɔni ka bana y'a sɛgɛn fala ye ale de kɔni tun bɛ maaw laseli Tumutu misiriba in kɔnɔna na n'o ye Jɛngaribari ye Alpha Ibrahim a tɔɲɔgɔnw n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Fatiya o taara cɛkɔrɔba ye k'Ala ka a dayɔrɔ sumaya nin dɔgɔkun in fana na sa pilasi dɔ sigira sen kan Kulubakaw fɛ yen Mali cɛbaw ale ni Mali kɛlɛmasaw yaasa ka se ka taasibila kɛ tubabu minnu tun bɛ yen k'olu bugunatigɛw cɛ ka bɔ yen pewu AES ale da baara taabolo kura wɛrɛ sigi sen kan fala ye min ye BCD AES n'o ye AES yɛrɛ tɔgɔla banki ye o kurumo karili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra a tɔ tora sa min ye jamanakuntigi ye olu ka lajɛ min kan ka kɛ ani kalo tile 22 n'a tile 23 u ka yamaruya di banki in kan ka baara kɛ cogo di fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sɛbɛn minnu dilanna o la sa Burkina Niger ani Mali ale minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna olu kɔni nana yan ka n'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na Bamakɔ yan o kɔfɛ tuguni u taara jamanakuntigi Asimi fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ a ye Burkinakaw ka minisiri n'o ye Nakambo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ AES banki a kan ka baara kɛ cogo maaw kan ka don a kɔnɔ cogo maaw kan ka nin yɔrɔ ta la cogo min na jɔyɔrɔko ta na sira la sa ko n'Ala sɔnna ma jamanakuntigiw na o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min banki sigi kɔni kɛlen don k'a kɔnɔ jɛgɛ tɔgɔla don ta ko 4 o bɛ ka kɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais de la Culture la Balabugukaw fɛ yen baara in sa ale kɔni daminɛna alamisa tɛmɛnen premier ministre fɛ min ye dɔgɔkun tile 4 kɔnɔna na sa
jɛgɛ kɔni sugu bɛɛ lajɛlen o dalen don balabugukaw fɛ yen ɲɛnajɛw fana bɛ a ko kɛnɛ kan yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u nisɔndiya seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na mali finiw olu fana ta ko 6nan sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu y'o sigi sen kan o ye maa minnu bɛ n'olu ye seko ni dɔnko matarafali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sheikh Umaru Sangare ye ale bɛ o ko o ɲɛma duwalakaw olu ka sɔrɔ sefa wari miliyari 124 k'o de sɔrɔla novembre kalo in ale kɔnɔna na baara in sa kɔni bɛ ka kɛ waati min douane directeur n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale bɛ k'i labɛn ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a nɔrɔbilaba n'o ye Sheikh Amala Jalo ye o bɛ ka labɛn kɛ sa ka se ka baara ta min ye douane ale hukumu kɔnɔna na Falaye an bɛ taa palais de CICB la CICB kɔnɔna na min ye EID ye ale ta ko 29nan o sigira kɛnɛ kan ye kɛnɛ ka sa yira ka fɔ ko sen ta kɔni min ye sɛbɛn 24 o de sera ka kalan maaw ɲɛna sɛbɛn caman kun nana nka dɔw bɛ olu kɛcogo y'a to u ma se ka kalan nka ko min ye baara in fanba ye a bɛ tali kɛ dugukoloko la maliyɛnw ka laɲini fanba ko dugukoloko kuma o de kɔni bɛ a la kosɛbɛ ɲaɲini kɛra sa minisiriw fɛ dɔw kɔni ka musaka n'o juru bɛ gouvernement na o ka sara nka dɔw fana ye sɛbɛn min don o sɛbɛn fana tɛ sigi sen kan sabula dɔw ka taara juru kan ni Falaye k'a sɔrɔ a minisiriso dɔw ma sigi sen kan yɛrɛ Mali ale ni la Guinée Conakry bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na nin dɔgɔkun na premier ministre tun bɛ Guinekaw fɛ yen sirabako baganko seko ni dɔnko ko ka taa se min ye sɔrɔdasiko ma u da donna nin bɛɛ lajɛlen na min ye tile fila baara in sa premier ministre a senfɛ ale yɛrɛ ni Mamadu Dunbiya ɲɔgɔn ye jamanakuntigi tɔgɔla sɛbɛn dɔ tun bɛ yen a taara o d'a ma Mali jamana ale tɔgɔ la Umu Sangare nin dɔgɔkun in na ale fana ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ Afrique du Sud Éthiopikaw fɛ yen ka kɛ ni a ka san 30 seko ni dɔnko lafasali ye jamana fantan 4 musow ka kɛlɛ denmisɛnw ka kɛlɛ adamadenya kɛlɛ farafinna yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ kɛlɛ ani a yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri musow ka ko kɔnɔna na Falaye o y'a to sa min ye Éthiopikaw ye u ye jɔnjɔn d'a ma a ko senfɛ Umu Sangare yɛrɛ taara min ye Éthiopia ni a jabala la ka t'i ɲɛda a yɔrɔw kan n'an segira kana Bamako an bɛ taa CICB kɔnɔ n'an donna CICB kɔnɔ Baramusa Keyita tɔgɔla so an bɛ taa ye Seko Buwarɛ tako 3nan baaraw bɛ sen na u ye kunnafonidilaw wele kununko ka ɲɛfɔli k'u ye anw ka Famara Berete ale fana tun b'o kɛnɛ kan i n'a fɔ diɲɛ tun y'a laɲini cogo min Seko Buwarɛ an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaba Habib Damɛli ka filimu min ye diɲɛ dusukun minɛ a saison 3nan sɔɔni dɔrɔn aw bɛ n'o sɔrɔ jabaraninw kan kanubagaw ka nisɔndiya kama Seko ni Mɛstanga ko tɔ bɛna kɛ cogo di aw bɛna o bɛɛ sɔrɔ saison kura in kɔnɔ Kora filimu ani Famoku fo ka taa se an ka Seko ni dɔnko minisiriso olu bɛɛ lajɛlen de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ni ɲɔgɔlɔn in tɔ di aw ma. A diyara ne ye parce que a kɛcogo tun ka di ne k'an kama na quoi mais Sheikh Umaru Sisoko cɛkɔrɔbatɔ b'a f'i ye a ye dossier ta k'a bila a kama kɔrɔ san 80 ka taa wari ɲini ka na pour que an ka se ka an ka série continuer parce que i mana taa diɲɛ fan o fan fɛ n'i ye maliyɛn fɛn o fɛn o b'a fɔ ala a ye Seko tɔ kɛ sa don o don mɔgɔw tun b'a fɔ bon maintenant an bɛ ala tanu a sera ka sira sɔrɔ an ye 2e saison kɛ ka 3e saison an bɛ n'o daminɛ n'ala sɔnna janvier kalo la inchallah Dima yɛrɛ mɔgɔ min ye ni ayiwa an ko a ma ko Habib Damɛli mais mɔgɔw b'a dɔn Dima national de la dɔw ko ma Seko Buwarɛ ayiwa a ye jɔda min kɛ an ka Seko ni an ka dɔnko la an bɛ o foli kɛ minisiri tɔgɔ la ni o ye Mamu Dafe ayiwa ko ka foli kɛ jamana ayiwa ko bɛɛ k'i tuloman dɔn maa minnu ye filimu in baara in kɛ ni o y'a réalisation ye y'a yɛrɛ k'a fɔ hakilina ɲumanw ani bilasiralikan minnu bɛ filimu in kɔnɔ a ka kan a ka se ka yira diɲɛmaa la ani malidenw na. Anw sen donna Seko Buwarɛ kabini a fɔlɔ la wula o la ka sɛbɛn n'o tɛ Seko Buwarɛ hakili bɔra ale de la wula ka sɛbɛn ayiwa an bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ sigi dankelenya la ale Amadu Kasogo a kɛrɛfɛ donc minnu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye an bɛ baara min sen na mɔgɔw bɛ se ka nimisi wasa cogoya min na mɔgɔw bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na mɔgɔw bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ cogoya min na alors an bɛ se ka kuntilenna jira min b'a a to ayiwa anw bɛ fɛ
ayiwa an ka bɛn an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ fɛ ka bɛn ni jɔyɔrɔ de don. Musow tɛ bila cɛw la. An ye ɲɔgɔn taga ɲɔgɔn de ye o. Musow tɛ se ka taa cɛw kɔ, cɛw tɛ se ka taa musow kɔ. Donc an bɛ taama ɲɔgɔn fɛ de ka ɲɔgɔn dɛmɛ du kow la, ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana kow la, ka ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ ko bɛɛ la. Ni o bɛn sabatira musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, diɲɛ bɛ diya. Seko Buhari saison 3nan ye lancement kɛnɛ kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw camanba fo ka taa se an ka Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen sewale de tun bɛ kɛnɛ kan sabula filimu ye maaw layɛlɛli mun kɛ ani ka kalankan mun don maaw kunkolo la o tɛ fɔ maa ye bilen. Binya a dɔ lajɛ c'est vraiment c'est intéressant parce que en fitinin ye mun lajɛ an bɛ ka a laban ye bila je suis une jeune comédienne dans le début donc ne bɛ appel bila comédienne fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan minnu ka rêve yɛrɛ ye comédie ani film ye u k'u intéressé a la u k'u cɛsiri diɲɛlatigɛ kɔnɔ foyi tɛ yen mun tɛ kɛ cɛsiri dɔrɔn de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. An b'a la k'a fɔ nin lancement in kɛnɛ kan ja kun fɔlɔ dɔw bɔra ka maaw la muguri fɔlɔ yanni a bilali ba cɛ la a ka jabaraninw sanfɛ don nataw la. Nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruya la Falaye Keyita tun bɛ ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ Ala ka su hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ